Mifa production flebanu ondu flebo ambe au foka awole nyumando amba foka au bismillah ka do kuna foni kreka ina fo mi deli ko fa na sanga anaka wati ngun kelemba bedo ikana siga fiu ikelemba be chien bulo de kon dengle ale sega beleta o de kama anga baray nyefo ba baray bi nini mbalmam so bien Salimata Kamara sali sawa ça va Moussa kan membi kan fiti ibaka dondro wigan jara sera ibora ni tayro benawa tawro tila bi invité weekend wala mi ni ngoni bi invité ni boli kadi ambe bo ngami nte yoro fiede ni dumni chama mbala problème ta ni patisserie bala patisserie bala bana uri kadnyo kibara mu be infolo o IRD Gwanyon Kulubali ale ayira ka foko IRD kale tate wa mo be kale jikoro madu kulu fana tate Salimata Kamara ina fi bora ka fo chuba mina Gwanyon Kulubali ni aleni professeur Salfou Sanogo tumenyona IRD nyemaya nofe nga alede koni nana a jonjon soro ka ira ka foku alede koni bise ka kakara ni nyemaya inye uri koni hukum konna la kuma chama fora kuma yin konna la fu iningalekela usera kwa nyoma ka anyinenga niga soro aleni Salfou kani kui ni abna gaswa wiye ka IRD chi walma abichuwa mina Salimata ori hukum konna la association des jeunes engagés pour la cause du Mali oli flene ka jonjo bata ninga adi Gwanyon Kulubali ma ori hukum konna la wiye jiningali chamambe uyo ulutengu ala jiningali follow ori kera ina foka foku ninko inkele ni hukume nyokonka ki hukume kirila nyama ya blue nofe o akoyin la labantina na kololosi jagulu yere mawa akayin ngali kon kala sababu akayin ngali kon kala mu akoko ale madala ni abena kongola si wa jagulu ma ka sabu ko ubala jere hakilina de kili ulure ga parti yere to ye bulu di nyoko mai nga kuna foni sebana kala ka hanyini nga tuguni ko uya me ka foko ma chamambi munungo ku ubina bo ni parti bilibili bayina IRD ni nga kala ka damala parti usiku uyere akoko aletse ka fenfo o la ko ka sabu ke dapi ni ko ngoni kera démission flade dana ale fanfe ma flade na lugwa démission e ka foko be démissionner ka bo parti la oludunga parti bilibili parti mini ma flabora la etse ka foko avec kololo basi parti ma fasiri kala ka anyininga tuguni ka foku mɔgɔ minnu be ni anolu kun be kiri la hali nu u ma bo parti la ko kololo tina do ni ɲɔgɔn cɛ wa a ka jaabi kɛra mun ye Sali a ko u caman be ani minnu kumana minnu ko u na to parti kɔ yaasa ala ka hinɛla Sumala Sise ni u jɛra ka baara mun daminɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa a baara bɛ se ka ban cogoya min na fasirikala kilala k'a ɲininka k'a fɔ ko u ka jɛkulu n'o IRD ye ko ani transition bɛ cogo di a ko gɛlɛya to olu ni transition ni ɲɔgɔn cɛ k'a sabu kɛ olu kɔni y'a fɔ yira de k'a fɔ k'u bɛ transition dɛmɛ a ka baara la yaasa jamana in bɛ se ka segin a cogoya kɔrɔ la cogoya min na yaasa kalafiliw bɛ se ka kɛ jɛlenya ani lakana la cogoya min na Sali i bonya b'a la Gwanyon Kulubali ni ŋɔni de kun y'ale ka kuma ye a ye kuma minnu fɔ k'a fɔ ko tiɲɛna o ye ko dɔw kɔni kɛra ko min kun kɛra sababu ye k'u se bɔgɔ jeninen kan nka an bɛ wagati min na ko sisan o ko in banna maa caman bɛ olu ye kɛlɛ bila nka maa caman bɛ i n'a fɔ a fɔ cogoya min na olu yɛrɛ y'u kɔ don parti la. Ala ka faamuyali kɛcogo ɲuman di u ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma. Amina. O tɛmɛnen kɔfɛ lakana ko ta fan sira fɛ a yirala k'a fɔ ko n'i y'a ta maliyɛn tan ko mɔgɔ 9 olu de dalen don Resilakaw la minnu bɛ se ka lakana sabati an ka jamana na. Kosɛbɛ kɛ Sali i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na nin kɔni ye dasumsumuli wale min ni a bɛ kɛ Alimaɲi jamana fɛ olu kɔni bɔlen filɛ nin ka a yira k'a fɔ ko olu ka dasumsumuli kɛra sababu min y'a yira k'a fɔ ko maliyɛn sigiyɔrɔma 10 o 10 i b'a sɔrɔ 9 ni bɛ mun dalen don Irisi ni Mali ka bolodi ɲɔgɔnma la k'a fɔ ko u bɛ se ka banbaci wale min bɛ an ka jamana kan ani jatigɛ wale min b'an ka jamana kan ka dankari o la u ko n'i y'a ta k'a lajɛ u ka nin dasumusumu a ma kɛ Bamako dɔrɔn a kɛra Mali région bɛɛ lajɛlen la nka i b'a yira u ka kunnafoni b'a yira k'a fɔ ko u taara yɔrɔ o yɔrɔ u mana mɔgɔ 10 ɲininka mɔgɔ 9 kɔni bɛ sɔrɔ mun b'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ ni Ala ka kan olu kɔni ka danaya
belebele o dalen don an ka surasiw kan ka taa se u dɛmɛbaga jɛkulu minnu bɛ yan yaasa jatigɛli wale minnu bɛ kɛ an fɛ yan walasa o bɛ se ka ban cogoya min na o kɔni hukumu kɔnɔna la o ko olu ka nin dasunsun wale in tɛ kɛ Mali dɔrɔn na dɛ a bɛ kɛ jamana bɛɛ lajɛlen na nka bamananw b'a fɔ cogoya min na ni fiɲɛ wula bɛɛ bolo bɛ i kunnata la an kɔni ka fasoba Mali ta in de b'a jira k'a fɔ ko Maliyɛn caman bɛ yen olu dalen don an ka nin finitigilaka ninnu na wa ani u dɛmɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen Salimata i bonya b'a la. Allemagne ale y'a jira k'a fɔ ko ɲɔni san 2024 nata la mai kalo wagati kɔnɔ ko u bɛ na u ka kɛlɛkɛcɛw bɛɛ bɔ an ka jamana na. I n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na Sali an kun y'a mɛn kunnafoniw na kunnafoniw caman y'a jira k'a fɔ ko Allemagne jamana kungo k'a fɔ ko bolodiɲɔgɔnma min bɛ u ni fasoba Mali cɛ n'o ye lakana sira ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka maa minnu bɛ an ka MINUSMA kɔnɔna la ko olu kɔni bɛna taa ka u kɔ don fasoba Mali la ko k'a sabu kɛ ko u ni fasoba Mali u tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ sisan kosɛbɛ donc o de kɔni hukumu kɔnɔna la olu bɛna u ka kosow n'u ka kasaw bɛɛ lajɛlen cɛ kunnafoni yɛrɛ dilen an hakili la k'a fɔ ko a bɛna kɛ ko telima ye k'a sabu kɛ kunnafoni min fɔra a bɛ ɲini ka na kalo 3 ɲɔgɔnna bɔ u kɔni labanna de ka tila k'a fɔ ko u bɛ taa ka fɔ san 1 bɔɲɔgɔnko tuguni an bɛ mai 2023 la ko u kɔni bɛ taa yanni mai 2024 ni cɛ k'a sabu kɛ ko i n'a fɔ u yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogoya min na an ka jamana marabagaw kɔni ko k'a fɔ u ni maa o maa n'an ma ye k'a fɔ k'aw bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a k'a sɔrɔ i ye jamana bonya dan wa jamana ka sɔrɔda ye mun ye fo u ka se ka dɔn a la Mali tɛ kɛ bilen batɛmɛsira ye k'a fɔ ko mun mana mun ja u ko o kɛ u kɔni ka ne y'a jateminɛ Allemagne yɛrɛ mɔgɔ 1200 u ka finitigilakaw la olu de bɛ yan u ni a tɔw mana fara ɲɔgɔn kan nka Sali u kɔni ko u bɛ taa ko nka k'a bɛ kɛ dɔɔni an b'a goloba ka taa o bɔra la. Baasi tɛ ko don tɛ galon tigɛ mɔgɔ de bɛ se ka galon tigɛ Ala k'o fara an si kan. Ya Rabi. O tɛmɛnen kɔfɛ ɲininkali fana bɛ ka kɛ yalima MINUSMA a taara ka bɔ Mali la walima u bɛ hali bi. Salimata Kamara i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na MINUSMA ni bɛɛ lajɛlen b'a kalama u ka bɛnkan min bɛ u ni fasoba Mali cɛ ni bɛnkan in bɛ layɛlɛmaya san o san e ko ɲinan ta ma se a kulu na dɛ juin kalo yɛrɛ ni Ala ma jan kɛ an bɛɛ lajɛlen kan ka bɔ a kalama walima u kan ka taa wa walima u bɛna to yan wa nka nin kuma in kɔni de fɔli Salimata Kamara a kɔni kɛlen don kuma caman ye fasoba Mali denw ni ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ dɔw bɛ olu b'a fɛ a ka to yan i n'a fɔ dɔw fɛnɛ bɛ olu b'a fɛ a ka taa cogoya min na o de kɔni kɔnɔna la Fasidi ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali kɔnɔ n'an taara Tɔnbukutu yan fanfɛla ninnu na olu bɛɛ lajɛlen b'a fɔ k'a fɔ u bɛ ka tagama walasa MINUSMA ka taa nka Fasidikɛla ko n'an y'a ta k'a lajɛ Gawo dɔgɔkun tɛmɛlen olu kɔni bɔra ka barolasigi kɛ barolasigi min b'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ ni Ala ka kan ko MINUSMA tagali k'o tɛ olu arranger hali fiyewu o k'a sabu kɛ ko n'i y'a jateminɛ Faransi an y'olu gɛn ka bɔ an fɛ yan wa k'an kan ka Faransi nɔra bila ni cogoya min ye k'olu ɲɛ tɛ o cogoya la o de hukumu kɔnɔna la olu kɔni fɛla ko tɛ nin ka to MINUSMA ka taa nka ni a bɔr'o la dugu tɔw la i n'a fɔ dugumisɛnnin caman bɛ yen ka taa se an yɛrɛ fɛ yen ma faaba la yan caman bɛ ka tagama de kɛ yaasa MINUSMA bɛ se ka taa ka bɔ an fɛ yen yan cogoya min na ka sabu kɛ tagamakɛla dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko MINUSMA ka bɛnkan sɛbɛn b'u ni faso ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ko n'a banna kuma o kuma u bɛ jatigɛli walew de ta ni ka an ka sigidaw sɛgɛrɛ yaasa dɔ bɛ se ka fara u ka fɛnw ka cogoya min na nka ne kɔni b'a dɔn a mana tigɛ da o da ma i n'a fɔ Fasidi y'a fɔ cogoya min na MINUSMA ka taa ani MINUSMA kana taa an bɛɛ lajɛlen an na bɔ a kalama Salimata Kamara kalo nata la nka ne bɛ se ka nin ko in dafa kuma min na i n'a fɔ n b'a fɔ kuma caman mɔgɔ n'i ko k'i bɛ mɔgɔ fɛ n'i ko k'i bɛ to mɔgɔ hakilina kɔ an kana bila mɔgɔw ɲɛ an de ko Maliyɛn i n'a fɔ Alimanikaw bɔra ka sondage min kɛ sisan mɔgɔ 9 de bɛ ni autorité in fɛ donc ne bolo Sali n'a ma ye k'a fɔ ko an bɛ ni autorité in fɛ a ma se an ka marche kɛ a ma se an ka pression kɛ an b'a dɔn cɔ k'a fɔ ko fɛn mun ye malidenw hamina ko ye ninnu bɛ baara kɛ ni o sira de ye donc ne bolo ka bɔ ka marche kɛ MINUSMA ka taa MINUSMA kana taa parce que mɔgɔ caman bɛ yen MINUSMA bɛ a kun min na o yɛrɛ t'u kun dɔn
a bɛ taa kun min na olu t'o kun dɔn an b'a dɔn cogo k'a fɔ k'an ka jamana marabaga minnu filɛ ni an kunna sisan hakili bɛ an ka haminaw dɔn kosɛbɛ donc ne bolo a ma se an ka ɲɔgɔn sama a ka taa a kana taa n'i y'a ye a taara i b'a sɔrɔ Mali tɛ nafa de sɔrɔ a la bilen dalen don kɔni na wa n'i y'a ye a bɛ to yan fɛnɛ i b'a sɔrɔ Mali bɛ nafa de sɔrɔ a la donc an tɛ ko min ɲɛdɔn an kana an yɛrɛ bila o la kojugu fo ka an ka jamana marabagaw bila ko kɔnɔ an tɛ se ka u ye an yɛrɛ bɔ ko min kɔnɔ. O ye tiɲɛ an ka jamana ka hɛrɛ bɛ min na Ala k'o latigɛ. Sisan kuma cayalen don IJ ko la ko quota min dilen don agence privée ma ko kuma caman bɛ a la kibaruya jumɛn b'i bolo? Salimata Kamara i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na san o san Maka jamana kɔni bɛ quota dɔw de bila k'a di jamanaw ma o kuma jamana fɛnɛ bɛ o quotaw tila jamana ani kɛnyɛrɛye tigilamaw fɛ nka ɲinata kɛnyɛrɛye tigilamaw nisɔngoyalen don kosɛbɛ k'a sababu kɛ ko olu ni mun ka kan Salimata Kamara ko o ma di olu ma o de kama maison di haji ɲɛmaaba a bɔra ka kuma a kumana a ko ni yɛrɛ maa caman bɛ minnu ye kɛnyɛrɛye baara agences ye Salimata ko olu yɛrɛ tɛ normes yɛrɛ kɔnɔ u tɛ hakɛ yɛrɛ tɛ u bolo hakɛ min b'u permettre yɛrɛ u ka mɔgɔw lata hiji la ko k'a sababu kɛ dɔw bɛ u tɛ faso impôt yɛrɛ sara wa dɔw bɛ i n'a fɔ e ni ne an mana nisɔndiya sisan an bɛ soden kelen ɲini dɔrɔn an bɛ o kɛ agence ye donc o de la mɔgɔ minnu bɛ a sɔrɔ olu ka da la k'a fɔ ko olu ni a man kan wa k'a fɔ ko quota de bɛ na k'a fɔ ko a bɛ di olu de ma ko quota min kɔni bɛ di mɔgɔw ma sali ko fo a k'a sɔrɔ e yɛrɛ de kɛlen don ka condition bɛɛ rempli mais o condition de tɛ ka rempli mɔgɔ caman fɛ nka u bɛɛ bɔ ni ka mankan ci fan bɛɛ fɛ walasa k'u b'u ka hakɛ ɲini k'a sɔrɔ jamana yɛrɛ ka hakɛ ye mun ye ko u sigilen tɛ ni olu kɛlen tɛ ni ka o ɲɛ sɔrɔ o de kɔni hukumu kɔnɔna la u bɔra ka kuma k'a fɔ ko ɲinan san yɛrɛ la Mali kan ka taa ni 13 323 pèlerins yaro ka can dɔɔni donc o de la k'a sɔrɔ 2022 la mɔgɔ 6000 personnes dɔrɔn de Mali tun bɛ taa n'u ye donc a cayara mais a bɛ tila hakilila de la wa minnu ni a ka kan quota bɛ di olu de ma mais k'a fɔ ko n ye agence dayɛlɛ effectivement n'i y'a jateminɛ agence min yɛrɛ bɛ an fɛ yan sisan e ko a tɛ agence 57 bɔ dɛ 57 o y'a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o yɛrɛ y'a ye jamana ko a bɛ minnu lakodɔn dɔɔni donc caman bɛ yen k'a fɔ ko jamana t'olu lakodɔn olu kɔni kɛlen don ka baara de daminɛ u yɛrɛ nka u ka kan ni hakɛ min ye ani jamana yɛrɛ fana ka kan ni hakɛ min ye o tɛ di jamana ma i bonya b'a la. Ala ka IJ taga ka se ka silamɛ bɛɛ lajɛlen an ka se ka taa. Ya Rabbi. O tɛmɛnen kɔfɛ Misabugu lakanabaliya o cayalen don yen ko fɛ yen denmisɛnnin fitinin olu kɛmɛ ka sunɔgɔ k'a tigɛ mɔgɔ la. Salimata Kamara man ye man mɛn i ma mɛn si la lamɔ o lagosilen don an fɛ yan kosɛbɛ bamananw b'a fɔ ka bamanankan na maa ni m'i den lakasi kana se ka fiyewu a b'i lakasi ni kɔni ye dabalibanko min maa kun tɛ se ka sigi ni nin ye k'a fɔ ko nin bɛ se ka kɛ an fɛ faso banbali kɔnɔna la an ka Misabugu ta k'a lajɛ Misabugu ale bɛ commune 6nan fɛ Bamako district fɛ yan denmisɛnnin fitinin san 12 ka taa se san 18 ma olu de kɛn bɛ ka kɛ sababu ye Salimata Kamara ni ka sigi jɔ da ni ka a tigɛ Misabugu la ka wula k'a sababu kɛ ni minnu kɛlen don jɛkulu minnu u faralen ɲɔgɔn kan i n'a fɔ n bɔra k'a f'i ye cogo min na denmisɛnnin fitinin olu de bɛ binkani fasuguya bɛɛ kɛ u bɛ bin lamɛnbaaw ka hakɛ to kuma fɔ cogo la u bɛ bin musomaninw kan cogoya min na u bɛ mɔgɔw ka fɛnw suɲɛ ten wa u mana fɛn o fɛn sɔrɔ u bɛ o de suɲɛ u labɛnnen don ni besew ni muruw ni n t'a sidɔnw ye u ko ko u yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ pɔnze de koyi pɔnze kuluwo la n'u kɔni taara ye dɔrɔn u bɛ taa u kɛ u ka ɲɛnaminifɛnw kan n'u kɛ u ka ɲɛnaminifɛn kan u bɛ na ka na Misabugu kɛ i b'a fɔ ko ayi o de kun kɔnɔna la Misabugukaw kɔni bɔlen don ka welewele da de kɛ an ka jamana marabagaw ye ani an ka finitigilakaw ko n'u ma u jɔyɔrɔ la ko in kɛlen don ko ye ko min ni a kɛlen don k'olu sɛgɛn fiyewu u ko ko su dɔw yɛrɛ bɛ yen olu tɛ sunɔgɔ abada ninnu bolo u bɛ besew bɛ mankan bɔ fan bɛɛ fɛ karar u bɛ fani ni banini na u bɛ musique jouer la
sali ko maa si tɛ mun den kelen bɛ se ka bɔ k'a fɔ ko a y'a to tan tɔ n'u ma i da joli la o de kɔni hukumu kɔnɔna la misabukaw kɔni bɔlen filɛ nin ka weleweleda kɛ an ka finitigilakaw ye u bɛ se k'u hakili to olu ka nin yɔrɔ la cogoya min na k'a sababu kɛ denmisɛnnin fitinin san 12 ka taa se san 18 ma o de kɛn bɛ ni ka fiɲɛ tigɛ olu la u sigidaw la i bonya b'a la. Ala ka hakilina ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Yarabi. O tɛmɛnen kɔfɛ Bamako kɔnɔ muso denmisɛnnin minnu bɛ yen nɔ ni o ye musolakaw ye ni olu bɛ feere misɛnninw kɛ ko cɛw bɛ ka waleya cɛjugu ta ka u sɛgɛrɛ. Salimata Kamara i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na an ka yɔrɔw bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la i n'a fɔ an ka mobili plasiw ka taa se an ka bololabaarakɛla dɔw ka yɔrɔ ma garaji baw kɔnɔna la feere kɔni de bolodalen don an ka bogotigi misɛnnin fitininw a dɔw bɛ yen minnu bɔra togoda la ka na nka a dɔw bɛ yen minnu yɛrɛ masaw bɛ an fɛ yan nka gɛlɛya kama u bɛ jagomisɛnnin u denw bila jagomisɛnninw sira kan. Sali olu jagomisɛnninw sira kan o kan bɛ Isuf Petit Muktar Ba kamelenbaninw ka sira nɔgɔman ye sira min ni u bɛ Ala ni kira minɛ ka ni musomani fitinin ninnu ka feere yɛlɛma ka kɛ u bolo cɛ ni musoya ye parce que ko n'i y'a ta k'a lajɛ a caman bɛ yen minnu bɛ bɔ de kan ni mangoro tɛ mun kun i b'a sɔrɔ lemuru bɛ u kun walima jisuma bɛ u kun karɔti bɛ kɛ dɔw kun safinɛ bɛ kɛ dɔw kun nin bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye walasa u bɛ se ka feere misɛnninw kɛ cogoya min na somɔgɔw bɛ se ka dɛmɛ. Bibata an ka Bibata ta ka aw lajɛ ale mun sɔnna ni ka an ka ɲininkaliw jaabi Bibata ale yɛrɛ kɔni bɛ taa san 13 bonyɔngo a ko ale kɔni ta kɔni mun ye somɔgɔw kɔni bɛ an fɛ yan nka gɛlɛya dɔɔni bɛ somɔgɔw kan o de hukumu kɔnɔna la ba kɔni bɛ safinɛjiw ni safinɛw de ta ka da ale ma ale bɛ yaala ni a ye a ko ko nin don in na Ala de farala ale kan k'a sabu kɛ ale kun bɛ a ka jagomisɛnnin na ka taa se fo nɛgɛ kanɲɛ 16 wa ale yɛrɛ ka minɛnw kun ma ca bilen koyi ale kɔni ko a n'a ni tɔni feere yaasa a na boli ka to so kɔnɔ cogoya min na a ko ale b'o tɛmɛli de la maa ŋaniya jugu dɔ cɛbakɔrɔ kwalen dɔ san ka ale wele ten ko Bibata hakili to i ka tɛmɛ ka na yan dɛ Bibata o nana n'a ka jagofɛn ye a ye safinɛ damadamanin ta Bibata bolo ni ka ɲɛsin so dɔ kɔnɔna ma Ala ni Bibata yɛrɛ kɔni hakili t'a la k'a fɔ ko ni cɛ in bɛ se ka nin ko in ta k'ale sɛgɛrɛ a ye Bibata wele ko o ka na a ka wari minɛ ale ma fɔ i bila hakili la dɛ ale kɔni tugulen filɛ nin cɛ in kɔ ni ka taa fo o so in kɔnɔna la o so in kɔnɔna la Sali ani cɛ in ka ale ta a tɛgɛ ma siɲɛ ta dabɔra ɲɔgɔn sama dabɔra kuma min a fanga bɛna se ale la yɛrɛ k'ale ta ni ka a disi a ka dilan camancɛ la Ala ka mɔgɔ ɲuman dɔ nana k'a ni tile kari maa masina bɛ yen wa Ala ni ce ko ka di o tigi kɔni nana k'a ni tile kari maa masina bɛ yen wa a n'a k'ale bila ni ka bɔ a n'o tigi ka kuma daminɛ o ni ale ka bɔ a ka minɛn tɔw wo tasa wo hali sini olu kɔni tora a kɔngɔn fɛ a ko k'o kɔni kɛra sababu min ni Ala y'u da yira ale la waasa ale bɛ se ka bɔ nin bolo cogoya min na a fasiri ko an ka ta k'a lajɛ e ko ale ɲɔgɔnna joli bɛ yen n'u ma nin ko in ta ko o sɛgɛrɛ fo ka tila ka u hinjiw ɲɛnabɔ n'u ye de o tuma na ko an k'a jateminɛ a mana gɛlɛya cogo o cogo an ka bogotigi denmisɛnninw ni an ma ɲɛ k'a fɔ ko an b'u don jagomisɛnnin na an ka an sigi da la garijɛgɛ dumantigi ale bɛ ji feere bada la. Aya nka mɔgɔ minnu fana b'u bila ka taa feere la olu kan ka ladilikan caman di u ma nka Bibata yɛrɛ fana y'a ta fɔ cogo min na ni bɛɛ sera k'i ta fɔ ten o bɛ kɛ sababu ye minnu bɛ ka feere kɛ olu fana bɛ se ka faamuyali sɔrɔ u bɛ se k'u yɛrɛ bɔ cogoya min na hali bi Ala ka bɛɛ lajɛlen kisi ni ɲɔgɔn na yarabi ma o tɛmɛnen kɔfɛ sisan an bɛ taa an ka finitigilakaw ka kibaruya la ko civil si yamaruyalen tɛ ka fini don ni o y'an ka famaw ka fini ko ka o don o la. Salimata Kamara i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na nin kɔni kɛra ko ye komi ni an ka jamana marabagaw bɔra ka kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka directeur des informations de la relation publique des armées n'o ye Jeriba ye colonel Sulemani Danbele ale kɔni bɔra ka a yira k'a fɔ ko donna a nataw la Sali an minnu bɛ sɔrɔsi finiw don ni an yamaruyalen tɛ ni a ye ko an ka a dabila pewu o ma sɔrɔ mun fɛ ko n'i y'a jateminɛ avril kalo tile 22
ni ɲina sa in yɛrɛ la i y'a jateminɛ bingani wali kɛra sababu ye sababu min ni a kun kɛlen don ka Sevare jateminɛ kosɛbɛ nka Ala y'a kɛ a jatigɛ o bonyana ni a masiba ye nka u ko ni y'a ta k'a lajɛ maa caman de sɔrɔla olu la olu sera ka maa minnu minɛ ka maa minnu bɔnɛ u ni la k'a dɔn k'a fɔ ko surasi fini de bɛ u la u bɛ olu le don ni ka u ɲagami anw population civile la o la an tɛ u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na bilen o de kɔni hukumu kɔnɔna la a kɔni u kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni Ala ma baasi kɛ a tɛ daminɛ sisan dɛ o de problème ye a kɔni bɛ k'a fɔ parce que mɔgɔ dɔw bɛ olu fana ka feere bɛnnen don a ma dɔw bɛ olu bɛ teri complet feere dɔw bɛ arrangeur feere donc wagati dɔw de dilen de u ma u ka taa u yɛrɛ kofɔ Salimata Kamara yaasa nin ko in bɛ se ka ɲɛdɔn cogoya min na wa u yɛrɛ nɛgɛjuru sira bila ka tila ka maa bila maa min n'u bɛ se ka u wele n'o ye capitaine Kalilu Traoré 76 16 64 80 walima 66 71 74 84 minnu bɛ n'olu bɛ nin fɛn ninnu jago yaasa u bɛ se k'u wele cogoya min na u bɛ se ka lakodɔn walasa ni jamana ko ko a bɛna n'a ka ɲagili ye don min na a na dɔw k'a fɔ olu lakodɔnnen don wa ni olu ni a ka kan u kan k'a kɛ. Nka an bɛ se ka o nɛgɛjuru sira ninnu dɔn bamanankan fana na. Nɛgɛjuru sira n'i y'a ye an t'a fɔ bamanankan na k'a sabu kɛ a ka gɛlɛn maa dɔw bolo bamanankan na nka an b'a fɔ bamanankan na 76 16 64 60 aya o tɛ walima 66 71 74 84 baasi tɛ sisan wasali ɲɛ b'a la nin bɛ ko sɔrɔ dɛ parce que a sabu kɛ jamana bɔra sisan k'a fɔ aw minnu bɛ yen ni aw ka b'a fɛ ka aw yɛrɛ bɛ ka feere mais aw ka taa aw ka lakodɔn i b'a ye mɔgɔ caman tɛ taa aw ka lakodɔn n'a baara daminɛna sisan u bɛ sɔrɔ ka jamana lagosili daminɛ siga t'o kuma la an sigilen bɛ n'o ye o tɛmɛnen kɔfɛ ko fɔɲɔgɔnkɔ bɛ an ka jamana kiri baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ ko jɔnniw de don sali n'a ma ɲɛ k'an bɛ nin kuma in fɔ an b'a fɔ dɔɔni dɔɔni k'a sabu kɛ nin ye korokara kɛlɛ ye farama damaw ka kɛlɛ tɛ ni mi o fɔcogo dɔn nin bɛɛ lajɛlen je connais mes droits mɔgɔw ye fasili ko an ka ta k'a lajɛ k'a fɔ ko an ka kiritigɛlaw n'o ye magistraw ye ko u bɛnnen tɛ ko mun nalen don ni o sababu ye k'a sabu kɛ u bɛɛ lajɛlen dun ye kalan kelen kɛ haka ja u bɛɛ lajɛlen de ye baara kelen kɛ nka fɔ ɲɔgɔnnaya ba u bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ fo a kelen don sababu ye ka an gwa an kamana la fasili ko an ka ta k'a lajɛ Mamadu Kasonge o ye fɔlɔ ye Mamadu Kasonge ale kɔni tun bɛ progrès de la République du tribunal de grande instance de la commune 3 en charge de pôle économique ale kɔni kun ye o ɲɛmaa ye nka an bɛ wagati min na i ko sisan a bɛ syndicat fɛnɛ ka tɔn na ale yɛrɛ bɛ taa san 49 na Salimata Kamara wa association bɛ yen n'o ye membre du syndicat autonome de la magistrature a bɛ nin bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya la nka o bɛɛ ta u kɔni bɛnnen tɛ k'a sabu kɛ a kɛlen don ko ye ko min ni anw yɛrɛ bɛ siran ka an da don a la k'a sabu kɛ n'i y'a jateminɛ wagati tɛmɛlen ninnu na a caman bɛ bɔ réseaux sociaux yɛrɛ sanfɛ u bɛ ko caman fɔ mɔgɔw ɲɛna fasili ko an ka ta ka nin lajɛ nin cɛ in yɛrɛ ale ka nin a ka baarabila yɛrɛ sɔrɔla mun fɛ fɔlɔ la fɔlɔ o kɛra ni i bɔra kalama Bamako a kun ye tɛgɛ da maa dɔw kan kɛrɛnkɛrɛnna Adama Sangare ale maireba ye ka taa se Bakari Togola ma Jɔni Duwada a kun ye tɛgɛ da olu bɛɛ lajɛlen kan o de kɛra sababu ye k'a kɛ maa ye maa min ni a kɛra maa ye bɛɛ lajɛlen siranna a ɲɛ nka Fadiri ko an ka ta k'a lajɛ a ka baarabila in yɛrɛ bɛna sɔrɔ mun fɛ o sɔrɔla Arashbash Vital Job n'o kun ye PMI Mali directeur kɔrɔ ye ka taga se Bubu Sise ma a kɔni kun ye ninnu bɛɛ lajɛlen wele o de kɔni kɛra sababu ye ka ɲuguɲugunin don ale ka baara la a ko an ka ta k'a lajɛ an bɛna Idrissa Amidou Touré bɛɛ b'ale dɔn a ko ale ye san 38 ye nka ale fɛnɛ kɔni ye maa ye maa mun ni a sɛbɛkɔrɔ lakodɔnnen don ka tɛmɛ ninnu bɛɛ kan sisan k'a sabu kɛ ale ka baara kɔni ye an minnu bɛ ɲɔgɔn buruja réseau sanfɛ yaasa a bɛ se ka cogoya sɔrɔ olu la cogoya min na nka nin maa kofɔli ninnu an tɛna an yɛrɛ bila détail caman na sali k'a sabu kɛ n y'a f'i ye cogoya min na farama damaw ka kɛlɛ ni b'i ta fɔta dɔn o la i na bɔ a kalama sabanan Cheikh Cherif Kone bɛɛ bɛ ale fɛnɛ dɔn
k'a sababu kɛ sisan ale kɔni kɛra maa ye maa min ni ani Isa Kawujim ninnu bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni o ye ko appel du 20 février waasa olu kɔni ka jama objectif tɛ foyi ye transition bɛ se ka wagati kofɔli min kɛra tile kelen kana fara kan waasa kalafiliw bɛ se ka kɛ cogoya min na teliya la ale naani na o ye Dramane Jara ye balimakɛ Dramane Jara ale ni y'ale fɔ i fana ye Cheikh Mohamed Cherif Kone fɔ ale ni o bɛɛ lajɛlen hakilila ye kelen ka sababu kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔni bɛ appel du 20 février jɛkulu la olu kɔni ninnu kɔni maa naani Fasiri kɔni sera ka olu de ka kibaruya fɔ an ye k'a jira k'a fɔ ko furukuba bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ sisan an kɔni de bɛ Ala deli sali Ala tɛ a ko nɔgɔya. Ala ka nɔgɔya sinon ni kuma fɔli a ma nɔgɔn a man di fana anw kan ka misaliya ta olu de kan nka n'olu yɛrɛ kɛlɛla tuguni an b'a kɛ cogo ko ma nɔgɔn dɛ Ala ka sitanɛ bɔ a la jɔyɔrɔ ko kɛlɛ do sa Mali ko kɛlɛ do sa wa yɛrɛ ye kɛlɛ do sa wa Ala ka sitanɛ bɔ a bɛɛ ni ɲɔgɔn ya Rabbi sisan an bɛ na kunnafoni laban yɛrɛ la presque hôpital Gabriel non Aketo bɛ kuma la an bɛ taga Ponji Lapitaniso la ko kasara dɔ kɛra ni cɛ dɔ ye den dɔ faga kibaruya jumɛn b'i bolo kan Salimata Kamara i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na wagatiw tɛmɛnw la nin kɔni kɛra ko ye ko min ni a kuma bonyana kosɛbɛ k'a sabu kɛ nin kamalen kɔni de ye den fitinin dɔ sɛbɛkɔrɔ tɛgɛ muru la ni ka tila ni ka a kan tigɛ o kɛlen ka a yɛrɛ ɲini a ma kɛ ten k'a sɔrɔ Fasiri ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa kun don maa min ni ale tun bɛ hakililabanaw bɛ furakɛ yɔrɔ min na n'o ye Kabanu Fasiri kɔni bɛ ka ɲɔgɔn jɛ dɔɔni dɔw ko a sigiɲɔgɔn muso dɔ den a y'o de faga a dɔw ko a ye mun faga ko o fɛnɛ banabagatɔ ye sa mais u kun ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ k'a sabu kɛ a bɔra a ka yɔrɔ la de kana yaala nka kɔni mana kɛ cogo o cogo a kɔni ye ni fagali jugu in kɛ ni ka a yɛrɛ ɲini nka a ka yɛrɛ ɲini o ma taa yɔrɔ jan dɛ k'a sabu kɛ ɲɛmakɔrɔ commissariat 10e arrondissement cɛ don olu kɔni kɛlen fɛnɛ k'u tɛgɛ da a kan o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ja a kɛlen ka nin ko in kɛ a m'a bila dagirinda la koyi ni ye fatɔ nka n'a hakili to ka na awɔ ko a san ka Ala ni kira minɛ ka taxitigi dɔ de lajɔ sali a kɛlen ka taxi lajɔ a donna taxi in kɔnɔna la ni k'i ɲɛsin a balimamuso ka so kɔnɔna ma ka sali a tali a balimamuso in fɛ yen ale taxitigi y'a jɔ o kuma a donna a ma fila kɛ a ko a balimamuso ma ko o ka ɲɛ a ma ni ka ji di a ma ji min ni a bɛ se ka i ko cogoya min na balimamuso in o b'a bila dagirinda la o filɛ nin ni ka ji ta ka ji di a ma o kɛlen ka ji d'a ma k'a to koliji yɛrɛ la o bolila biribiri ni k'i ɲɛsin a furucɛ ma ka taa a ɲɛfɔ a furucɛ in na k'a fɔ ko a balimakɛ min ni a ye maa fa wa a filɛ ni olu fɛ yen yan dɛ olu fɛnɛ m'a bila dagirinda la dɛ o kɛra banakɔrɔni olu bolilen filɛ ni o yɔrɔnin bɛɛ ni ka taa poste de police mun bɛ yen ka taa kuma da olu kolo kan k'a fɔ ko ayiwa n balimakɛ mun bɛ yen n'a ye denmisɛnnin fitinin faga Ponji a kɔni bɛ n fɛ yen yan olu fɛnɛ ma a bila dagirinda la olu taara ka taa sɔrɔ a ma bɔ koliji yɛrɛ la fɔlɔ olu kɔni kɛlen filɛ ni k'a kɔnɔ a bɔlen koliji la u ye a minɛ o commissariat in dun fɛnɛ ni ɲɛmakɔrɔ commissariat de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka sabu kɛ olu bɛ relier la donc olu ye cikan bila ɲɛmakɔrɔ commissariat ma olu nana a minɛ a ma ɲɛ min kɔ komi Kuluba polisiw fɛnɛ de polisisow de kun ye enquête dayɛlɛ nin ko in kan ka sabu k'u yɛrɛ kun ye dɔgɔtɔrɔ caman ɲininka u dalakan na u filɛ nin ka nin cɛ in bila ka taga di u ma ye cɛ in ka an b'a yirila k'a fɔ ko nin a maa filanan fagali ye maa fɔlɔ a ye u fɛnɛ faga ni fagacogo jugu in na o de la gendarmew ka sɛgɛsɛgɛli bɔra k'a fɔ ko a n'a kunkolo tɛ ɲɔgɔn fɛ o de kama somɔgɔw y'a bila ka na faba kɔnɔ yan yaasa fatɔ furakɛ yɔrɔ min bɛ a bɛ se ka furakɛ cogoya min na a filɛ ni k'i to o fɛnɛ de la ta ni ka nin kojugu in kɛ an bɛ waati min ko sisan kɔni a bɛ Kuluba polisiw bolo olu na a sɛgɛsɛgɛ ni a ko bɛ cogoya min na a na ɲɛɲini u sira kan i bonya b'a la u b'an ka kunnafoniw yɛrɛ kuncɛ. O diyara n ye kosɛbɛ folikan bɛ ne bolo an bɛ u fo dantɛ foli min na u bɛ lajɛli min kɛ sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la an bɛ u fo la ani Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ ani diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen la an tɛ sɛgɛn o foli la n b'i yɛrɛ fo ani an ka degela baarakɛbagaw bɛɛ.